Bi ye tarata ye, janvier kalo tile 20, san 2026. An minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na, bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni sankura ale foli hukumu kɔnɔna ye. Kunu tɛnɛndon, janvier kalo tile 19, san 2026 kɔnɔna na, an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ, général d'armée Asimi Goyita, ale bɔla ka kunnafonidilaw bisimila Kuluba palais kɔnɔna na, ka sanga ni kunnafonidilaw olu ka ladalako kunkanko ye. Olu bɔla ka taa sankura o foli kɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ la, général d'armée Asimi Goyita, ka tila ka laɲini damadɔ kɛ min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw olu kun kan, walasa kunnafoni jɛlenw olu bɛ se ka cari cogo min na, kunnafoni kolon olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya minnu na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, ani kunnafonidilaw olu bɛ se ka kɔlɔsi cogoya minnu na u ka baaraw kɔnɔna na. O tɛmɛnen, fɛn min ye an ka minisiri ɲɛmaa ye ani a ka marabolo maaw, olu caman tun bɛ kɛnɛ in kan. Fɛn min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ, général d'armée Asimi Goyita, ale fɛnɛ bɔla tun ka foli bila kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma, ka sanga ni u ka wulikajɔ ye ani kunnafoni jeli jɛlen minnu ni u b'o di jamana kɔnɔdenw ma. O tɛmɛnen, a tilala tun ka foli bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu bɔnɛna u ni na fasoko la. Halisa an bɛ to an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale ka kunnafoniya kɔnɔna na, général d'armée Asimi Goyita. Kunu tɛnɛndon kelen na, janvier kalo tile 19, san 2026 kɔnɔna na, général d'armée Asimi Goyita ale bɔla ka dɛmɛba don ka ɲɛsin génie militaire ma, dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ minɛn girinmanw na, minɛn kolo girin minnu ni olu bɛ kɛ ka sirabaw dilan, fo ka taa se chantier ma ani a ɲɔgɔnna caman. Kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun denbayalen don kosɛbɛ ni an ka ɲɛmaa caman ye. Fɛn min ye an ka ministre de la défense et des anciens combattants, général de corps d'armée Sadio Kamara, ale fɛnɛ bɔla ka kuma ta kɛnɛ kan. A bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma, ka sanga ni u ka wulikajɔ ye, ka tila tuguni ka taasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na, ka tila ka u jogi fasoko kunkanko la. A bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma. Dɛmɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔlen, u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma, ka sanga ni a ka nin wulikajɔ ye. Bi janvier kalo tile 20, san 2026, o ye don ye, don min ni ale bɛ waleya san o san an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, don min ni ale talen don k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. O hukumu de kɔnɔna na sa, yanni bi don kofɔta in yɛrɛ kɔni cɛ, kunun tɛnɛndon, janvier kalo tile 19, san 2026 kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye pankuru ye, olu yɛrɛ kɔni caman bɔla ka munumunu kɛ an ka faba fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O tɛmɛnen, fɛn min yɛrɛ kɔni ye ministre de la sécurité, général de division Dawuda Ali Mohamedine, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ di ka ɲɛsin finitigilakaw ma yanni bi yɛrɛ kɔni cɛ, kunnafoniya minnu kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka a hakili to a yɛrɛ la, ka sababuya kɛ a y'a jira k'a fɔ nin don kofɔta in de kɔni na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaciw ye, olu yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ sigi sen kan, ka sababuya kɛ o y'a jira k'a fɔ ɲɛnajɛ ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw ɲinɛ u yɛrɛ kɔ. O hukumu de kɔnɔna na, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka hakilinajigin kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i hakili to i yɛrɛ la. Bi don kofɔta in yɛrɛ kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye défilé ye, o yɛrɛ kɔni b'a la ka waleya génie militaire ale kɔnɔna na. Kɛnɛ ɲɛmaaya talen don k'a di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma, général d'armée Asimi Goyita. Fɛn min ye an ka finitigilakaw ye, ɛri damadɔ kɔnɔna na, olu yɛrɛ kɔni bɛna u seko ni u dɔnko yɛrɛ kɔni yira. Fɛn min ye défilé ye, o yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ an ka faba ale kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn a tako 65nan kɔni ma. O hukumu de kɔnɔna na, an bɛ foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma, ka sanga ni u ka wulikajɔ ye, maa minnu ni olu bɔnɛna u ni na fasoko la. An bɛ Ala deli bada nɛɛma, Ala ka a di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Conseil africain et malgache pour l'enseignement supérieur, CAMES, ale bɔla ka u ka fara ɲɔgɔn kan baara dɔ nun don kunu tɛnɛndon, janvier kalo tile 19, san 2026 kɔnɔna na, baara minnu ni olu bɛ tali kɛ kɛnɛyako la, fo ka taa se kalanko ma, kuranko, fo ka taa se sɛnɛ ale ma. U bɛna tile 5 fara ɲɔgɔn kan kɛ ka hakilina falenw kɛ, musaka minnu kan ka don ni baara ninnu yɛrɛ kɔni dafɛ, ani fɛn min ye CAMES ale baaraw fanga bɛ se ka bonya cogoya minnu na. O hukumu de kɔnɔna na, minisiri, an ka premier ministre, général de division Abulayi Mayiga, u bɔla ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin ale ma. U bɔla ka ale yɛrɛ kɔni suganti ka kɛ commandeur des parlements académiques du CAMES yɛrɛ kɔni ye. Ka sanga ni kɛnɛyako kunkanko ye, minisiriso min ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛyako kunkanko ma, ale bɔla ka dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka faba kɛnɛyaso dɔ ma, fo ka taa se an ka jamana maramisɛnnin caman o de ma. Fɛn min ye an ka minisiri ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛyako kunkanko ma, fo ka taa se jamana ka ɲɛtaga ma, kolonɛli Asan Bajalo Ture, ani a baaraɲɔgɔn minisiri min ka baara bɛnnen don bolimafɛn ani ni taga ni ka segin ko kunkanko ma, Madame Danbɛlɛ Madina Sisoko, olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan. O y'a jira k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 1 ani 494 ni kɔ ɲɔgɔn kɔ la. Dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka baarakɛminɛnw na, baarakɛminɛn ninnu, u y'a jira k'a fɔ arajow b'u la, fo ka taa se fiɲɛ sama, fo ka taa se ɲɛnakili fereke furaw olu ma, ani a ɲɔgɔnna caman. O hukumu de la, minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛyako kunkanko ma, colonel major Asan Bajalo Ture, a y'a jira k'a fɔ ko u bɛ laɲini kɛ ni maa minnu minɛn bɛna di u ma, u ka se ka u hakili to minɛn ninnu na kosɛbɛ, ka minɛn ninnu ko olu minɛ ka ɲɛ. Minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don jamana ka taga ni ka segin ko kunkanko ma, a y'a jira k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don maaw ma, maa minnu ni u yɛrɛ kɔni bɛ boli kɛ siraw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba kasara bɛ maa minnu sɔrɔ, ko nin minɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɛna ta ka ɲɛsin olu ma ko fɔta ninnu de ma. Ka sanga ni kiri ale kunnafoniya kɔnɔ, an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara ni ale minɛna an ka lakana tigilamaw fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ, ka sanga ni a ka kunnafoniya minnu bilala a ka bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ, minnu ma kɛ an ka fanga tigilamaw olu fɛla ye. O hukumu de kɔnɔna na ni ale yɛrɛ kɔni minɛna sa, a yirala k'a fɔ walasa ale ka a ta ni a bila yɛrɛ kɔni dɔn, ko o yɛrɛ kɔni bolodalen don ka bɛn février kalo tile 8 nata ma san 2026 kɔnɔna na. Ni ale minɛnen don an ka lakana tigilamaw fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ, n'a a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛna san 2 o de kɔni kaso kɛ, san 1 ni a b'o o yɛrɛ kɔni kɛ kɔnɔna na, ka tila ka sefa wari 100 000 o yɛrɛ kɔni amande sara. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Musa Mara ale ka avocat ye, halisa olu yɛrɛ kɔni b'a la ka wulikajɔ sigi sen kan, ko u seko ni u dɔnko kɛ ka deliliw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ale bɛ se ka labila cogoya min na. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. Ka sanga ni halisa an bɛ to kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔna na, Imamu Mahamadu Buye Ba, a yirala k'a fɔ ale interpellé la cybercriminalité fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Haut Conseil islamique ale ɲɛmaa fɛ, ka sanga ni ale ka kumakan ye, kumakan min ni u yɛrɛ kɔni bɔla ka o fɔ, ko a bɔla k'a fɔ a ka kumakan dɔ kɔnɔna na ko cɛkɔrɔba nkalontigɛla ni o ye vieux menteur ye, k'a sɔrɔ a kɔni ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ, a ma mɔgɔ jamu fɔ. O y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni plainte in déposé la ale tɔgɔ la kabi janvier kalo tile 2 san 2026 kɔnɔna na. Maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa plainte in déposé sa, ko o yɛrɛ kɔni Ansariden maaw ka ɲɛmaa 5 ɲɔgɔn kɔ ye, min bɛ tali kɛ commune fɔlɔ, filanan, sabanan, fo ka taa se naaninan ale ni duurunan ma, ko olu yɛrɛ kɔni ka Ansariden ɲɛmaaw de kɔni bɔra ka taa papier ko o yɛrɛ kɔni bila Imamu Mahamadu Buye Ba ale tɔgɔ la. Nka o y'a yira k'a fɔ ko kiriw yɛrɛ kɔni tigɛlen ko a yirala k'a fɔ ko preuve foyi yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko a kan bɛ ni olu ka ɲɛmaa de kɔni. O hukumu de kɔnɔna la sa, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ni imamu ye, ko ale bilala ka taa a ka so. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnya fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw olu fɛ yen nɔ. Karidon janvier kalo tile 18 san 2026 kɔnɔna na, fɛn min ye banbagaciw ye, olu bɔla ka binkanni wale ta ka kari dɔ sɛgɛrɛ, kari min ni ale tun bɛ ka a kun da Banakun kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ntahaga ale ni village de Gadji o yɛrɛ kɔni furancɛ la. A yirala k'a fɔ nin binkanni wale tigilama ninnu, u bɔla ka kari kɔnɔ mɔgɔw ko olu bololafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la. Fɛn min ye chauffeur kɛ, k'u u y'a yira k'a fɔ ko fɔ ko ale ka sefa wari 10,000 de sara. 10,000 yɛrɛ kɔni sɔrɔlen kɔfɛ, k'u tilala tuguni k'a fɔ ko fɔ ko o k'a ka telefɔni di. Ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ ka ban ka telefɔni di, ko u bɔla ka marifa ko o yɛrɛ kɔni ci ale sen na, min kɛla sababu ye ka to ale yɛrɛ kɔni jogi la. U yɛrɛ tagalen kɔni fɛn ninnu bɛɛ, u bɔla ka chauffeur kɛ ka ale ta ka furakɛli ko o yɛrɛ kɔni kɛ ale la. Fɛn min yɛrɛ kɔni ni marabolo maaw, u yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ, ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ nin sira in kan, binkanni wale yɛrɛ kɔni dama dama de bɛ kɛ min bɛ ka kɛ sababu ye ka u kamana gan. An bɛ Ala deli halisa, Ala ka jamana in basigi. Ka kunnafoniya kuncɛ, an bɛ taa Sɛnɛgalikaw olu fɛ yen nɔ. CAN 2025 ale kuncɛla ni dɔgɔkun kɔnɔna na. Fɛn min ye finale, o yɛrɛ kɔni tala ni Maroc ani Senegal jamana. Fɛn min ye Senegal, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sebaaya o sɔrɔ Maroc jamana kan ni 1-0 ye. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min ye Senegal ale dolantannaw ye sa, olu kɔni seginna ka na u ka jamana kɔnɔna na. U bisimilala u ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ, fo ka taa se u ka premier ministre ale ni u ka gouvernement marabolo maaw ma. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min ye u ka capitaine Kalidou Koulibaly, ale kɔni bɔla ka u ka coupe ko o ta k'a di u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma, Bassirou Diomaye Faye. A kɔni bɔla ka folibila kɛ ka ɲɛsin u ka dolantannaw ma. U bɔla ka tasibila kɛ tun ka ɲɛsin u ma. Halisa an bɛ to Senegal ale kunnafoni kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min ye Senegal ale ka supporter dɔ ye nin CAN yɛrɛ kɔnɔna na, ni ale tun bɔla ka taga ballon ale lajɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la finale lajɛ, ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen dɔɔnin dɔrɔn, ko ale yɛrɛ kɔni su yela Maroc jamana na. U b'a yira k'a fɔ ni supporter in na, a bɛ wele ko Charles Diouf, taara a su yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'a sɔrɔ jogi jogi n'o o yɛrɛ kɔni baden bɛ a la. Ka sanga ni u ka kunnafoni kɔnɔna, u b'a yira k'a fɔ fɛn min ye a furumuso ye, ale yɛrɛ kɔni mɛnna k'a sɔrɔ a ma ye, min yɛrɛ kɔni ni u ta a sɔn ye ka mɛn kɛnɛ ma. Ko o hukumu de kɔnɔna na, ale yɛrɛ kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan ka taa a ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma, walasa u bɛ se ka ɲɛɲini a ko la cogoya min na. U b'a yira k'a fɔ ko u taala bɔ nin ma ko fɔta ye ale su kan, ko k'a sɔrɔ ko jogi jogi n'o o yɛrɛ kɔni baden bɛ a la. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min ye lakana tigilamɔgɔw ye, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ, walasa ko min kɛra nin bɔnɛni ani na o sababu ye, u bɛ se ka o dɔn cogoya min na. An bɛ Ala deli bada ne ma, Ala ka o di an ma k'an yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya joona.